Renouveau télé lajɛbagaw aw ni sɔgɔma radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan maaw ma sɔgɔlen no aw na aw nisɔndiyalen bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bisimila sɔgɔmaden in na aw mana kɛ diɲɛ fan o fan ka segin ka bɛɛ fo ka kɛɲɛ ni bɛɛ ka wagati cogoyaw ye ko bɛɛ k'i bisimila Renouveau matin kɛnɛ sigitɔ la filɛ. Renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigira foli ni wale ɲuman dɔn kanubagaw di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw maa minnu sɔgɔlen no aw na k'aw to aw ka sokɔnɔnaw la an ka foli bɛ aw ye aw minnu bɛ siraw la ka taga aw ka baarakɛyɔrɔw la aw bɛ k'an lamɛn arajow sanfɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye maa minnu sera u ka cakɛyɔrɔw la ka ban sɔgɔlen no an na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko kanubagaw ma k'a kun kɛra fama ye mɛ a ma kɛ ɲina ye fɛn min bɛ tali kɛ janvier kalo ale tile 3 o ye bi ye sankura kɔnɔna la ni a siɲɛ fɔlɔ ye anw ni an ka ɲɔgɔn la sɔrɔ sabula ka da kan an kɔni tun bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la Isa Kabasidi bɛ ka fara Fanta Tongo ta kan sɛgɛnlafiɲɛbɔ kɔni banna sɔgɔmada in na an nisɔndiyalen bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bisimila aw mana kɛ diɲɛ fan o fan ka bɛɛ lajɛlen fo ni wagati kofɔlen na i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na aw de ka jɛmukan don soli ka wuli kɛbagaw kɛnɛ in bɛ sigi walasa k'aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔw fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma aw ka se ka bɔ kunnasiri la aw ka tile journée kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn yan'an ka don kibaruyaw kɔnɔna la foli belebeleba o bɛ di Idrissa Sidibe Janjo Masama ka fara Lamsa Sanogo Lajos Antoine Solange Damili ɲɛma an bɛ ninnu maa saba fo kosɛbɛ sabula ka da kan u ye wulikajɔ sabati an kɔfɛ yan nɔ min b'a to jɛmukan in a bɛ se ka latɛmɛ cogo ɲuman na ɲɛmayaso ka yamaruya kɔnɔna na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn aw ka dibila baarakɛbagaw an b'u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo u ye labɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o kama an bɛ ka don jɛmukan ale kɔnɔna la n'a ma ɲɛ ko nanzara san ale kɔni yɛlɛmana an bɛ o kalo fɔlɔ tile 3nan kɔnɔna na o la kanubagaw an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye k'a fɔ téléspectateur kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'aw bɔ ni heureuse année 2023 ala ka ɲinan san kɛ hɛrɛ san ye k'a kɛ kɛnɛya san ye ala ka dunkafa sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ala ka hɛrɛ kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye hamina ko gɛlɛn bɛ maa o maa la n'a ni ala ta bɛ taa an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ Umaru Koyita i bonane a tɔ e ni fama tiɲɛna kɛra da fɛ e ɲɛnafinba de tun b'anw na sɛbɛ la ok ɲɛnafin tun bɛ ne yɛrɛ la a ye n to n kelen na sa nka mais comme e de fɛnɛ y'a daminɛ e y'anw sigilen to dɔrɔn ka sin k'i cunanw ye ten tɔ an bɛ sɔmi min na dɔrɔn ko Umaru bɛ congé la an fana y'an ta juru sara baasi tɛ a bɛ cogo di alhamdulilah an bɛ yan bien sera ka reposer ka ɲɛ an reposera kosɛbɛ alhamdulilah o de la an nisɔndiyalen bɛ ka segin ka na kanubagaw bisimila kosɛbɛ ka se ka u ka kunnafoniya ɲuman d'u ma o mana kɛ diɲɛ fantan naani fɛn fɛn kɔnɔna la Umaru Koyita ni an donnen 2023 ale kɔnɔna la alors baaraɲɔgɔnya ale ma nɔgɔn ne dɔgɔnin i bɔ ni heureuse année merci an bɛ dugawu kɛ halisa ala k'an jɛlen to ami bisimila ala ka dugawu bɛɛ minɛ Fanta Tongo an bɛ i y'a fɔ cogo min na bonne heureuse année san kɔnɔna ala ka san hɛrɛ di a ma baarakɛ ɲɔgɔn ma nɔgɔn an bɛ don ɲɔgɔn gasi la siga t'a la an ma daba kama tiɲɛ don bɛ hakɛto ɲini kɛ fɛ ka hakɛto ɲini kɛ fana an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fɛ sankura hɛrɛ ala k'a d'an ma amina yarabi Umaru Koyita ye fa kelen do i ma anw ka dibila baarakɛbagaw an b'a fo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'u bɔ ni heureuse année u fɛnɛ ka baara nɔgɔn tɛ cogoya si la halisa an bɛ dugawu don kɛ ɲɔgɔn faamuya ala ka o sabati an ni olu ni ɲɔgɔn cɛla la Umaru Koyita bi kɔni ye tarata ye janvier kalo tile 3 san 2023 bi jɛmukan ale kɔnɔna la Umaru Koyita i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na an nisɔndiyalen bɛ segin ka kanubagaw bisimila bi sɔgɔmada in na studio Bamidaw kɔnɔna la ka yir'u la k'a fɔ ko Renouveau sɔgɔmada kunnafoni n'o ye Renouveau matin a bɛ nalen ni ɲɛda kura ye tagali ɲɛfɛ jɛmukan in kɔnɔna la an bɛ na Isa Kaba bisimila a ka se ka ɲɛfɔli kɛ kanubaga kelen-kelenna ye alors ni sankura kɔnɔna la jɛmukan in bɛ na ɲɛda kura min ta baaraw bɛ na kɛ cogoya minnu na fɛn minnu bɛ na kɛ jɛmukan in kɔnɔna la fɛn kura minnu bɛ na fara kan Isa Kaba ale bɛ na o kelen-kelenna walawala bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman kɛ jɛmukan in ale tagabolo kura o kan ni o bɛ Renouveau matin ɲɛda kura ale ko fɔ sɔɔni dɔrɔn don kibaru o bɛ dayɛlɛ Umaru Koyita fɛ Sori Ibrahim Diallo tan ni ka segin kibaruyaw olu bɛ ale bolo ka fara anw ka don fɔli duman kan kɛnɛya kunnafoni Awa Daɲogo ale ka wulikajɔ don kunnafoni di gafew ɲɛfura fɔlɔ laseli olu bɛ kɛ jɛmukan in kɔnɔna na Alex
Alexis be bisimila Alexis ko ale ma sɔn Alexis be tɛmɛ ni a ka lasew ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn baaraw be dayɛlɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye. Wagati ale bolo da cogo filɛ ni ye an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔna la ko nɔgɔ bɛna tigɛ kabala Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na fo nɛnɛ fiɲɛ o bɛna ci Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fiɲɛ min a bɛna bɔ kɔrɔn fɛ an ka yɔrɔjan filɛliw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko bi yɔrɔjan filɛli min bɛ daminɛ kilomɛtiri 5 ka taga bila 9 bɔɲɔgɔnko la o filɛliw kɔni ko gɛlɛya mankanni bɛ don a la min sababuya o bɛ kɛ gɔngɔnci ye. O la tilega in na tile bɔta fanga Mali marabolo kelen-kelenna kɔnɔna la olu bolo da cogo filɛ ni ye Kayikaw fɛ yen nɔ bi olu ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ digiri 34 ye Kulikoro 32 Sikaso digiri 32 Segu 32 Mopti 31 Tombouctou ni Gao digiri 28 fɛn bɛ tali kɛ Kidalikaw la olu ta bɛ kɛ 25 ye Menaka ka fara Tawudeni kan olu ta bɛ kɛ digiri 26 ye Buguni Kucala olu ta bɛ jɔ digiri 33 la Kitakaw olu ta bɛ kɛ digiri 32 ye Nyorokaw olu ta bɛ kɛ 32 ye ka fara Nara kan Douanzan olu ta bɛ jɔ digiri 29 na san marabolo kɔnɔna na bi olu ka tile bɔta fanga bɛ kɛ digiri 31 ye Banyangara digiri 29 Joila 32 Gourmara Rus digiri 28 Bamako district kɔnɔna la ko Sangolo ale bɛ nana jɛya fo nɛnɛ fiɲɛ o bɛ ci mais a fanga tɛ bonya kosɛbɛ yɔrɔjan filɛli min bɛ daminɛ bi kilomɛtiri 6 ka taga bila 9 na Bamako district kɔnɔna na o filɛliw kɔni ko gɛlɛya mankanni bɛ don a la gɛlɛya min sababu o ye gɔngɔnbulon ye fɛn bɛ tali kɛ tilega in na tile bɔta hakɛya la o bɛ kɛ digiri 31 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 sanga 55 tile bɛna bi nɛgɛ kanɲɛ 18 ale mana tɛmɛ ni sanga 17 ye wagati bolo da cogo filɛ ni bi sɔgɔmada in na ka di kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma walasa aw ka se k'aw tanaw bila dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la ko Ala ka bi tarata tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma don kibaru ale bɛna dayɛlɛ. Umar Koita misira di ma tuma min na nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 26 ye i ka don kibaru dayɛlɛ. Fanta Tumota ni ye sira jan mi tɛmɛ ni baara ye bakuruba saba o b'an bolo kunnafoni misɛnninw bɛna don minnu fɛ ka se ka aw la kunnafoni sanga cogoyaw la a yirala k'a fɔ fɛn min kɔni kunungo ko gɛlɛya dɔ kɔni an ka sapeur pompier olu cakɛla sɔrɔ Maraka kungo kɔnɔna na a ko kɛra cogo di mun de bɔra a kɔnɔ an bɛna o ɲɛ lase aw ma min bɛ tali kɛ misiri min bɛ yen nɔ ni a datugura Torokɔrɔbugukaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko ale kuma o kibaru ko o kow bɛ senna halisa mun de bɔra a kɔnɔna na an bɛna an da maga o fana na ka fara o kan kunnafoni misɛnnin caman bɛ yen nɔ an bɛna an da don minnu bɛɛ lajɛlen na k'u walawala ye sisan Seydina Umar Keita ale ka yamaruya kɔnɔ. An bɛ segin ka foli kura ka ɲɛsin an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ yen nɔ ko u bɛ soli k'u sɔgɔ an na fɛn min kɔni an bɛ taa Kayikaw fɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo Dramani Kore ka se Moptikaw fɛ yen nɔ Sevare Nara an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bisimila kunnafoni ale kungo kibaru o kɔnɔna na fɛn min kɔni Maraka kungo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni bɛ bɔ Bamakɔ k'i kunda Segu ka ale bɛ yen sira la fɛn min ye sapeur pompier jabala min bɛ nɔ ka tɛmɛ ni kunnafoni min sɔrɔla a yirala k'a fɔ ko bɛngɛnna wale dɔ kɔni taara ka o sɛgɛrɛ ka bɛn janvier kalo tile 2 ma min yɛrɛ kɔni kɛra min ye Maraka kungo ale poste ye o hukumu kɔnɔna na kunnafoni min sɔrɔla a yirala k'a fɔ ko maa 4 ɲɔgɔn na ko olu de bɔnɛna u ni na ni sapeur pompier baarakɛla 2 yɛrɛ bɛ a la ani ka taa se civil la maa 2 ma ka tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogoyaw ye a yirala k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni ye tabila bolimafɛn 2 la ni yɔrɔ kofɔlen na wa k'u taara ni bolimafɛn 1 yɛrɛ ye min ye sapeur pompier maaw siyɔrɔ ko u ye tabila yen fana na ka fara o kan ni maa ninnu kɔni kɛlen ka nin waleya jugu kɛ k'u kɔni ye u senfa joona ka boli ka tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogoyaw ye fɛn min kɔni ye maa minnu kɔni bɛ taa magwɛn na ni o b'an ka fɛntigilakaw ko fɔ olu wulila ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen na maa minnu kɔni kɛra nin waleya jugu in kɛbaa ye walasa ka se ka boloda u ka kunnafoni sɔrɔ cogoyaw la a yirala k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni bolila k'u kunda Tɛnɛndugu kan ni u kun bɛ bolimafɛn sen 2 dɔw la ni marque TVS o don.
an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa fɛn min kɔni ye gɛlɛya kɔni burukinakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko o bɛ burukina ani faransi o cɛ sabula k'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun ninnu kɔnɔna na min ye burukina jamana ɲɛmaaw ye olu ye laɲini kɛ faransi fɛ fɛn min kɔni ye u ka ambassadeur min bɛ yen nɔ ko ka o wele ni o bɛ lika ala ni ale ko fɔ ka tɛmɛ ni kunnafoniya min sɔrɔla yen nɔ min yɛrɛ sɔrɔla apa maaw fɛ a yirala k'a fɔ ko burukina finitigilakaw y'a yira k'a fɔ ko danaya kɔni tɛ nin tigilama in ka bilen ka sababu kɛ ko a ka waleya dɔw ye o la sa burukina kɔni kabi waati jan gɛlɛya caman kɔni bɛ olu ni faransi cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la desanburu kalo waati dɔw la faransi jamanaden dɔw kɔni kun bɛ u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka waleya dɔw ta ka ɲɛsin u ka finitigilakaw ma o hukumu kɔnɔna na u kɔni ye olu gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na. Kunnafoni ko nasirala halisa fɛn min ye cɛkɔrɔbalama dɔ ni a si bɛ taa san 70 ɲɔgɔnna na a yirala k'a fɔ ko ale kɔni fatura ka sababu kɛ siraba kan kasara dɔ ye sabula ka tɛmɛ ni kunnafoniya sɔrɔ cogo ye sibiri karidon ka bɛn janvier kalo tile fɔlɔ ma ka bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ yen ni o bɛ Fugasu go kɔfɔ ni ale yɛrɛ ni Kulukoro bɛ taa kilomɛtiri 25 ɲɔgɔnna na bolimafɛn dɔ kɔni ye nin sɔrɔ ni o bɛ bolimafɛn sen 4 kɔfɛ ko a ye cɛkɔrɔba in sɔrɔ bolimafɛn in tilala ka boli a waleya tɛmɛnen kɔfɛ ka tɛmɛ ni kunnafoniya min sɔrɔla fɛn min ye sapeur pompier maaw ye olu kɔni ye mɔgɔn ta ka cɛkɔrɔba in sɛgɛrɛ walasa ka se ka na kɛnɛya so la joona nka ko a ni kɔni tora a kow la. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa fɛn min ye misiri min bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Torokɔrɔbugu ale misiri kun kibaru la waati dɔ la ni aw hakili b'a la gouverneur kun ye waleya ta avril kalo tile fɔlɔ san 2022 ka ni misiri datugu ka sababu kɛ gɛlɛya min kɔni kun bɛ a misiri maaw ni ɲɔgɔn cɛ misiri min yɛrɛ ni a bɛ wele mosquée Mohamed Yanzi ni dɔw yɛrɛ b'a fɔ a ma Fidama Torokarabugukaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko ale kumaw kɔni bɛ sen na halisa ka tɛmɛ ni o hukumu kɔnɔna ye ko sibirido desanburu kalo tile 31 tɛmɛnen na ko a maaw kɔni maa minnu bɛ seli misiri na ko olu kɔni lajɛ dɔ kɛnɛ sigi an ka ciden min bɛ Amadu Jara a ye min sɔrɔ an k'o lajɛ. Tuwawu kalo la nin y'a kalo 9 nin kalo 9 soit 275 jours misiri datugunen don an bɔkun y'o de k'an ka dusumakasa yira gouvernement ni parce que gouverneur de noti yɛrɛ bɔ ka misiri datugu welemaka di Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ma cɛ ani muso mɔgɔ mɔgɔ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah an bɛ welekan bila bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ jamana in tɛ se ka taa tan aw ko Mali kura jamana kura ko kuraw tɛ fo ko kɔrɔw de bɛ ka kɛ ko dɔw yɛrɛ bɛ ka kɛ an ma deli ka mun ɲɔgɔn ye kin kunturu misiri k'a datugu muso 4 kama muso minnu yɛrɛ tɛ kin kɔnɔ u seli misiri la fo n'a kɛra juma kelen-kelenninw de u bɛ na ka seli yan a bɛ se ka misiri datugu olu kama cogo di kin kunturu an kɔni an ka laɲini ye mun ye o y'an ka misiri ko de ye u k'u jija u k'an ka misiri dayɛlɛ an ye kalo 9 an bɛ kɛnɛma bon an bɛ soso la an ye sunkalo don fɔlɔ misiri datugura an y'a kalo 8 bɛɛ kɛ kɛnɛma bon an sɛgɛnna an ye tilema kun ka nɛnɛ kun ka samiya kun. N bɛ min fɔ faamaw ye an b'u deli Ala na kira jati kama u k'an ka misiri dayɛlɛ an ye an ka misiri datugura kabiri sunkalo tile fɔlɔ fo an bɛ don min na komi bi. Jamara mara ale kunkan kibaru la fɛn min kɔni colonel Asimi Goita a bɔra ka lase min kɛ maaw ma sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna na a kɔni a yira k'a fɔ ko baaraba caman olu bolodalen don ɲinɛ san kɔnɔna na ka jamana in yɛrɛ kɔnɔ ani ka taa se baarakura minnu bɛ yen jamana bɛ ɲɛsin olu ma Loromari Bate ale y'a fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka lasew lamɛn. Ka kɛɲɛ ni laada ye laada mun ni jamana ɲɛmɔgɔ bɛ kuma ta sankura o sankura daminɛ na walasa jamana bɛ lahala mun na ani minnu kan ka kɛ jamana kɔnɔna na k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye miniti 12 ɲɔgɔnna an ka transition ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel Asimi Goita ye a bɔra ka kumakan fɔ maliyɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnyana gɛlɛya minnu bɛ Mali kɔnɔna na i n'a fɔ a bɛ jamana tɔw kɔnɔ cogo min na a ye a da don olu la ka fara o kan colonel Asimi Goita a y'a kɛrɛnkɛrɛnya janvier kalo tile 14 k'a y'o kɛrɛnkɛrɛn ka kɛ Mali ka bonya don ye mɔgɔ minnu bɔra k'a yira k'a fɔ ko CEDEAO mɔgɔw ani UEMOA mɔgɔw ye gɛrɛntɛ ni bingani wale mun kɛ maliyɛnw na k'a ma bɛn o ma colonel Asimi Goita a ye fɛn saba fɔ ko Mali bɛna taa ni olu de ye kɛrɛnkɛrɛnyana ani minnu bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa k'a bɛ kɛ Mali ka bonya kɔnɔna na
an ka bonya an ka fɛɛrɛw la ani fɛnɛ an dɛmɛbagaw olu ka sɔn o ma fɛn mun ye jamanadenw ka nafa ye ko hakilinaw bɛɛ bɛna ta ka kɛɲɛ ni o ye. An bɛ tɛmɛ ni kuma kibaru ye halisa hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ gɛlɛya fanga ka bon an ka jamana kɔnɔna na ni bɛɛ lajɛlen bɛ kulo la fɛn min kɔni sanyɛlɛma ɲɛnajɛw olu kɔni kɛra jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa maa caman fana olu ka nisɔndiya jira a hukumu kɔnɔna na walasa an ka ciden Amadu ale kɔni yaalala sanyɛlɛma su walasa ka se ka kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan ani ka maaw hakililaw ɲininkali kɛ Bamakɔ bɔlɔdaw fɛ an ka jɛ an ka lasiw lamɛn. 31 décembre ye san 2022 don laban ye walasa cogo min na ka se k'o don in kɛ ka ɲɛ maa caman b'a laɲini ka se k'a fêter ni maa ye maa min ko ka d'u ye dɔw u ka denbaya kɔnɔ dɔw yɛrɛ gɛrɛn na an n'a sɔrɔ k'a fɔ ko jamana gɛlɛya dogolen tɛ maa si la jama yɛrɛ k'a fɔ ko tɛna laada wuli o de y'a kɛ Mamaso ale 31 fêter ɲina. ɲinan 31 kɔni a taabolo kɔni a bɛ dɔsɔ la dɛ n tɛ mɔgɔw bolo an kɔni y'a kɛ débrouiller la ten an y'a kɛ n'an se jusqu'à plaisir kɛ ten comme san o san an b'a fêter ayi non n ma mɔgɔ fila kɛ ayi. ni maa caman bɛ 31 fêter ni i ni ka mɔgɔ ye dɔw olu b'a yira k'a fɔ ka to gɛrɛn na u n'u teri damaw k'a fêter k'o de ka d'u ye. gɛlɛya dɔɔni bɛ jamana kɔnɔ an kɔni an tɛ bɔ jeni kɛ mouvement fu ninnu ma n'a ye quoi an b'an ka lɛsi ta yan dɔrɔn a banna quoi. ayi bɔn an kɔni an bɛ samiya sanji b'an kɔ tigɛ yan nɛnɛ bɛ k'an kɔ tigɛ yan cogo cogo la kɔni an kɔni an b'a bila. Filimatu Tarawele ale n'a a dɔgɔmusow olu y'a yira k'a fɔ ka yaala olu fana b'u ta fêter ten cogo de la. an bɛ ka yala sisan nɔ an hakili latigɛlen don ko fɛn t'an sɔrɔ de sinon musomanin ni heure la ka tagama a ma nɔgɔn mais n'i y'a bɛ ka kɛ a b'an kunna ko fɛn de t'an sɔrɔ. an teriw de don an n'an teriw de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mais an yɛrɛ bɛ tagama la an bɛ ka taa so on est content. maa dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ɲina 31 jala ni 31 caman ye barow ani hôteliw la i b'a ye k'a fɔ a fêtela yen kosɛbɛ monsieur Balo n'ale yɛrɛ ye hôtel dɔ agent de sécurité ye ale b'o sɛbɛntiya. ɲina 31 ni salon ta bon quant à moi c'est à peu près les mêmes bon n'an ko an b'a fɔ yɛrɛ a bɛɛ ye waati kelen a bɛɛ ye kɛla nouveau kelen na jama sɔrɔla dɔɔni mais n bɛ se k'a fɔ comme dugu ma jɛ fɔlɔ an bɛ se ka résultat final di peut-être fɔ 6h 7h kɔnɔna na. k'a yira k'a fɔ ko maliyɛndenw yɛrɛ kɔni ka miirina tɛ dɔwɛrɛ ye san 2023 ka kɛ san ye bɛn san fara ɲɔgɔn kan Mali lakanani ani Mali min hɛrɛ caman bɛ jamana min kɔnɔ. Une très bonne heureuse 2023. An bɛ to sanyɛlɛma ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na halisa fɛn min kɔni ye finitigilakaw ɲɛmaa min bɛ ni o bɛ chef d'état-major adjoint de la garde nationale la ale ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Dawuda Tarawele ale kɔni ye sibiri ta ka taa joyilakaw fɛ yen nɔ fɛn min kɔni garde nationale la cɛden minnu dagalen bɛ yen nɔ walasa ka se ka taa sanyɛlɛma o ɲɛnajɛ kɛ olu fɛ nin kɔni ye waleya ye finitigilakaw ka ɲɛmaaya siw fɛ walasa ka se k'a jira kɛlɛkɛden minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la k'a jira k'a fɔ ko ɲɛmaw hakili b'u la ko wa fana k'u jigi b'u kan kosɛbɛ. Bakari M Sidibe ale tuguru nɔfɛ a nana ni min ye an ka jango lajɛ. A bisimilalen kɔfɛ sigida ɲɛmaaw fɛ Joyila kɔnɔna na garde nationale ɲɛmaa dankan a taara foli kɛ ladala ɲɛmaaw la ani fo ka taa se fintigijɛkuluw ka jabalaw ma walasa a bɛ se k'u ka baara taabolow dɔn ani gɛlɛya minnu b'u kan fo ka taa s'u ka laɲiniw ma. Garde nationale bolofara mun bɛ Joyila kɔnɔna na olu tun kɛlen don ka fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan min b'a to nin kɛnɛ in bɛ se ka sen sɔrɔ. Colonel Dawuda Tarawele a y'a jira ka laseliw kɔnɔna na fintigilaka ɲɛmaaw ka yamaruya kɔnɔna na olu kɔni ka dayɛlɛnnen don sunu tile min b'a to lakana baaraw bɛ se ka sen sɔrɔ marabolo in na o hakilina in fora kosɛbɛ Joyila garde nationale ɲɛmaaba fɛ. A ka nali ka bɔ Bamakɔ ka na an fɛ yan bi a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ o b'a yira k'a fɔ ko an bɛ baara min na yan a baara taabolo ka fisa donc vraiment a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ c'est toujours ka a remercier u ye dana min d'an ka baara in kɔnɔna la ani u bɛ ka dɛmɛ min ta k'an sɛgɛrɛ donc min ye hakilisigi ye baara kɔnɔna la donc toujours an b'o ɲini fɛ halisa u k'an dɛmɛ o kɔnɔna la pour que k'an ka baara nɔgɔya an bolo. Ka kɛɲɛ ni lakana baaraw sabatili ye nin marabolo in kɔnɔna na min ye yɛrɛmarakafo ɲɛmaaw ye olu ye foli ni tanuli kɛ k'a ɲɛsin finitigilakaw ma nin kɛnɛ in kan. Waatiw kɛra denmisɛn fara maakɔrɔ kan da tun bɛ maaw ye sunɔgɔ kun t'u ye mais bi ala barika la saba ala ni compagnie nalen ala ni an ka polisiw n'an ka gendarmew ka cɛsiri bandiw kɛlen bɛ ka yan to yen
an ka lakana caman kɛra la o de la an bɛ jɛ ka duwawu k'u ye ka duwawu kɛ force de défense et de sécurité Mali la jamana ɲɛmɔgɔw san 2022 ale kɔni kɛra san ye Mali fintigilakaw sera ka caman fara bamanciya wale kɛlɛli kan ani fo ka taa se lakanabaliyaw ma an ka marabolo kɔnɔna na o de kama garde nationale ɲɛma dankan a ye jigisigi kuma caman de fɔ maa nunu ye ani fana k'a ka sankura duwabudonw kɛ ka to ka fɛti kɛ an ka cɛden minnu bɛ kungo kɔnɔ san yɛlɛma kana k'u kɔrɔ ka yirula k'a fɔ hali n'u bɛ yɔrɔ jan fɛ jamana hakili b'u la wa u bɛ ka baara mun kɛ o taabolo ka d'an ye ne ye mun ye o ye nimisi wasa n y'a ye k'a fɔ bɛn mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ aw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn a bɛ kalo damadɔ bɔ Joyila mara la Bamanju tun bɛ ɲini ka dan kari an ka lakana taabolo la mais ninnu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛn ka baara kɛ su fara tile kan bi bi in na an bɛ se k'a fɔ u yɔrɔ janyara Joyila mara la o de la jamana ɲɛmɔgɔw ko an ka autorité militaire ko ka n'u fo k'a yirula k'a fɔ u bɛ ka baara min kɛ a ka ɲi mais hali bi u ka dɔ fara a kan. Nin san kuncɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ in kan Joyila kɔnɔna na fintigilakaw ye tasibila kɛ k'a ɲɛsin maa minnu fatura kɛlɛyɔrɔw la ani minnu yɛrɛ fana joginna walasa ka kɛnɛ in kuncɛ dala dumuni caman tara fintigilaka ɲɛmaw fɛ ni k'o di maa nalenw ma ka bɛn ni san 2023 daminɛ ye. Nin b'a to an b'an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Joyilakaw bɛɛ lajɛlen ma n'an dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo Fanta Tumata. Oui Umar. N bɛ dansigi bi kunnafoni fɔlɔw la n bɛ kɛnɛ di jumɛn. Don kibaru ta ko fɔlɔ o bɛ datugu yan yɔrɔ la ka Mali finitigilaka kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye sanga 40 o bɛ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ an bɛ an sɛnsɛn ka taga an ka siraba kanaw la ka dɔn bi tarata donya in na yalima tan ka segin ale bɛ cogo di sankura daminɛ ale kɔnɔna la sabula ka da kan kunu ale kɔni kun tɛ baara kunu ku shomelen no donc sankura kalo fɔlɔ ale don fɔlɔ min bɛ baara o ye bi ye alors o la sirabaw bɛ cogo di tan ka segin yɛrɛ bɛ okumu jumɛn de kɔnɔna na sɔni ani so de bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ